ha ko muso ka jago ke a dagalen do muso ka jago ke silamiya sariya ma muso bali jago ma pewu pewu ka baara ke pewu pewu na ye saratiw de kala sarati fɔlɔ ye mun ye pour muso ka baara kɛ ka jago kɛ darura ka sabati parce que ala ye muso kɛ lesiri la fɔlɔ a ko muso ma wa qarna fi buyutikunna a ko muso ka sabati so de kɔnɔ o de ye lesiri muso ma fɔlɔ ciden ko o buyutuhunna khayrun lahunna ciden ko muso ka so kɔnɔna bɛ kaw suma ka tɛmɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ kan donc lesiri ye muso sabatili de so de kɔnɔ cɛ de bɛ taa balo ɲini ka na di ale ma mais muso ka bɔ ka taa baara kɛ ou bien ka taa jago kɛ saratiw de b'a la sarati fɔlɔ ye mun ye darura ka sɔrɔ ye muso ye balobaga si de t'a bolo mɔgɔ si de tɛ ale bolo min bɛ balo ɲini ka na d'a ma fo a yɛrɛ de ka bɔ k'a ka balo ɲini nin ye darura ye bon ni nana muso bɛ bɔ mais n'a bɛ bɔ a ka sɔrɔ farikolo bɛɛ suturalen don a b'a ka farikolo bɛɛ sutura farikolo bɛɛ ka sutura nin ye fila ye sabanan a ka sɔrɔ n'a bɔra a ka du kɔnɔ cɛ ka hakɛw tɛ tiɲɛ maana denw lamɔ min b'a bolo ani cɛ yɛrɛ ka dumuni tobi ni fɛn minnu b'a bolo ni cɛ ka hakɛ tɛ tiɲɛ a bolo nin ye joli saba naani na a cɛ ka jɛni a ka jago ye a bɛ cɛ min mara la cɛ ka jɛni a ka jago n'a ka baara ye nin tɛ naani ya duuru na a ka baara ka kɛ baara min ni musoya bɛ taa muso kana taa baaraw kɛ min ye cɛ baaraw ni fanga baaraw ye a ka baara kɛ baara min ni musoya bɛ taa a ka baara ka kɛ o kadiri kɔnɔ nin ye joli duuru wɔɔrɔ na a ka baara ka kɛ a damana musow de cɛ la har a bɛ jago kɛ yɔrɔ min a k'a sɔrɔ a damana muso ani olu de bɛ fɛɛrɛ kɛ ɲɔgɔn na a ka kɛ damana musow cɛ la a kana ɲagami wali cɛw cɛ la a kana ɲagami wali cɛw cɛ la nin ye joli ye wɔɔrɔ wolonfilanan ani wali cɛ kana lankolonya yɔrɔ la ciden ko wali muso ni wali cɛ ma lankolonya yɔrɔ si la n'a kɛra fila ye ko setanɛ de y'a sabanan ye a ko wala yughliwanna rajulu bi imrati illa ma ji muharram ciden ko wali cɛ ni wali muso kana lankolonya yɔrɔ la ni muso ka jimrami tɛ donc ani wali muso kana lankolonya wali cɛw kana lankolonya nin ye joli ye wolonfila segin na n'a y'a sɔrɔ taama de don a kana taama ni jimrami t'a la n'a y'a sɔrɔ a ka jago ko a ka wayasi de a kana wayasi ni jimrami t'a la donc dori ko ko nin saratu dafara muso la a bɛ jago kɛ a bɛ baara kɛ mais nin saratu ma dafa la a t'a kɛ silamɛya sariya tɛ sɔn a ma k'a kɛ سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك